an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu m'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ɲuman na an ka Mali kunnafoni TV jabaranin kan kanubagaw k'aw fɔ an ɲɛna ko bi kana an ka belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo an ka émission mandi kan n'o ye zikiri waati kanubagaw bi ta tɛ kɛ basi ko min na bi dɛsɛ bi an ka belebele min b'an bolo ne kɔni b'a dɔn ne bɛna tɔgɔ fɔ aw ye mais a t'a bali a yɛrɛ ka tila k'a yɛrɛ fɔ aw ye parce que ne b'a dɔn mɔgɔ caman b'a dɔn et puis mɔgɔ caman y'a ka dɔnkili lamɛn hali min ma deli k'a ye i y'a ka dɔnkili lamɛn wa bi ale yɛrɛ de b'an bolo bi an ka studio farimanba in kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko zikiri yaku ayiwa kanubagaw ne tɛna kuma janya an bɛ kuma di zikiri yaku ma a yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ fɔ aw ye cogo min o bɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamu aleykum karamɔgɔ. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ. Baasi foyi tɛ. Ok i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye. Alhamdulilayi ne tɔgɔ ye Yakuba Jire ka bɔ Segu Marikala. Yakuba Jire ka bɔ Segu Marikala. Awɔ. Ok kanubagaw aw yɛrɛ y'a ye a y'a tɔgɔ fɔ ne b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ Yakuba dɔn hali min ma deli k'a ye i y'a ka dɔnkili lamɛn ayiwa Yakuba i bɛ se ka i voix bila cogoya min na kanubagaw k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment Yakuba nin y'ale yɛrɛ de ye bi Mali kunnafoni TV kan. Alhamdulilayi an bɛ lamɛnnikɛla jama bɛɛ lajɛlen fo maa maa ɲɛ bɛ an n'a ka bɛn nin wagati kɔnɔna ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni TV sanfɛ u ye n wele bi a diyara n ye a bonyana ma Ala k'an to ɲɔgɔn ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala k'an bɛn sahaba ma Ala kira bonya kosɔn sɔli ala Muhamadi ama Muhammadu ye wa a ɲɔmada kira Muhammadu ye kira ɲɔmada Ala a ɲɔmada ama Muhammadu ye aw ma fama Ala kanu ɲɔgɔn amanga Muhammadu ye wa aw ma Abudulayi woloden ye amanga Muhammadu ye aw ma Ominata woloden ye amanga Muhammadu ye Fadama nimba Hawa dara Muhammadu kanuna ama Muhammadu ye wa kira Muhammadu ye nabi nyomada ala anyomada amanga Muhammadu ye nabi Isa ni nabi Musa dara Muhammadu kanuna ama Muhammadu ye wa kira Muhammadu ye nabi nyomada ala anyomada ngone be kira fasada ngombe Seydina Muhammadu fasada foga dinye ba amanga nabi nyumanyiwa kira Muhammadu ye nabi nyomada ala anyomada baduru kala dona kira Muhammadu ye dimitwa yerela ninga sabali amana binyumayiwa kira Muhammadu ye nabi nyomada. Wa Yakuba Jire o jara alhamdulillah ale kɔni ale ɲɔgɔnna ma da wa a ɲɔgɔn tɛna da tukun fana. Ok o jara ok kanubagaw y'o de fɔ ɲɛna
o yɛrɛ bɔra sisan ka Yakuba ye ni y'a ye musique t'a kɔrɔ foyi t'a kɔrɔ ni ye Yakuba voix dama dɔrɔn ye kanubagaw ayiwa ko bɛ yen nɔ bi dɛ ok Yakuba sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka babu ye émission yɛrɛ ye zikiri waati Yakuba zikiri kɔrɔ ye fɛn min ye Yakuba bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛ alhamdulilayi rabbil alamina zikiri ye Ala ko suma de ye n'i y'a mɛn ko zikiri dɔrɔn o ye Ala ko suma de ye parce que an ye Madu dɔ fɔlɔ cogo min na Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ka tanuni de ye zikiri ye ani maa ɲuman minnu y'u sen da Alakira senda nɔ na k'olu tanu yira maa minnu bɛ fɛ ka baara kɛ k'u sen da olu fana senda nɔ na ka dusu don olu kɔnɔ ni Ala ka baara ye a bɛ fɔ o de ma ko zikiri faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la Yakuba alhamdulillah sisan ka a da ka kɛ dɔnkili ye fo ka instrument ko k'a kɔrɔ mun de fana nana ni o ye alhamdulilayi rabbil alamina fɔlifɛn minnu bɛ don zikiri kɔrɔ haramu tɛ nka kɛ cogoya de bɛ se ka kɛ haramu ye parce que an b'a ye sisan fɔlifɛn caman de donna zikiri kɔrɔ dɔw bɛ zikiri da la fɔlifɛn minnu b'u bolo u t'a kɛ Ala kama de u b'a kɛ ni fɛn ɲini de Ala kama ko dɔgɔyara la a nana ni diɲɛ ɲini sira de o de ye fɔlifɛn ninnu caman b'a kɔrɔ mais k'a fɔ fɔlifɛn fana ye haramu ye zikiri kɔrɔ o tɛ haramu ye mais a kɛ cogoya de bɛ se k'a kɛ haramu ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la ok Yakuba sisan zikiriw ani fɔlɔ ta e yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ Janaba i ye n bila kuma na alhamdulilayi dafaraba de bɛ fɔlɔ zikiri ni sisan zikiriw cɛ n ka kuma kelen de don hali bi fɔlɔ zikiridalaw kun donna na ko Ala mais bi zikiridalaw caman b'a la nafa de kama i bɛ zikiri caman lamɛn bi lagosili tɛ n yɛrɛ b'a kɔnɔ i yɛrɛ b'a ye i ti Ala kanu sɔrɔ a kɔnɔ i ti kira kanu sɔrɔ a kɔnɔ o de kɛra bi zikirida ye zikirida tiɲɛna ni mɔgɔ ma ko zikirida ma tiɲɛ i ye nkalon tigɛ fɔlɔ la n'i kun ye zikiridala natɔ ye i kun b'a lajɛ ni Ala ka lajɛla de mais bi n'i ye zikiridala natɔ ye i b'a lajɛ ni diɲɛ ɲini de dafaraba bɛ fɔlɔ zikiridalaw ni sisan zikiridalaw cɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la hali bi Ala ka sababu ɲuman d'a ma ok sisan n'an bɔra o kɔnɔna na an bɛna don Yakuba yɛrɛ ka zikiri ko kɔnɔna kan Yakuba mun de ye Yakuba yɛrɛ bila ka kɛ zikiri dɔnkilidala ye Janaba ye da sera kuma ma Janaba ne ye zikirida daminɛ a 96 ne ye zikiri da wagati min na o y'a sɔrɔ zikiridala man ca o wagati mɔgɔ 2 de kun donnen don ni zikirida ye ka se maa 3 ma Arasini Sal Sufiya Danbele ani Gaku ninnu 3 de kun donna Mali kɔnɔ zikirida la parce que an bɛ zikiri da wagati min na zikirida yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen tɛ 250 sɔrɔ o 250 fana e t'o ta dɛ i b'a di karamɔgɔ de ma ne yɛrɛ ka don zikirida la a sɔrɔla n bɛnkɛ de sababuya la ne bɛnkɛ dɔ de tun bɛ yen ko Baseru Jire ale tun ye ne jigi ye diɲɛ kɔnɔ ni ne ka sabara bɛ san ale de tun b'a san ni ka fini bɛ san ale de b'a san ka ne to ekɔli la don dɔ la n taara Nɛrɛkɔrɔ cikɛ sarala la n bɛ taa cikɛ sarala kɛ kalo 3 ɲɔbɔrɛ 3 n bɛna di n fa ni ba ma ala y'a kɛ bana nana Baseru Jire sɔrɔ tellement que tin min bɛ ne n'a cɛ o ma sɔn k'a fɔ ne ɲɛna u y'a dogo ne na fo kana se faatuli ma
o ma fɛn fɔ ne ɲɛna o y'a sɔrɔ ne bɛ voyage la cikɛ sarala la don min na ne nana ka bɔ cikɛ sarala la a ma fɔ n ye fana o y'a a dogo ne na ne taara an ka gɛrɛn de la ne sigilen b'an ka gɛrɛn na o y'o kanu ne ma ko Yakuba k'e ni Basiru kun bɛ cogo min na ko kana se o ka fatuli ma ke e ma se kana Basiru ka fatuli la ne ko Basiru jumɛn k'e bɛnkɛ Basiru ale olu kun kan'o fɔ ne wulila o la ka don so kɔnɔ depuis ne mamuso ye ne yɛrɛ natɔ ye a y'a dɔn ko ko dɔ bɛ yen a ye a denkɛ dɔ bila ko ka ne kunbɛn ka ne ni hakili fara ɲɔgɔn kan a don ne kasira fo ka taa tile ban ne y'a ɲini mamuso fɛ n ko nafa tɛ ne ka diɲɛlatigɛ la tuguni o ka jɛn ne ma ne bɛ taa Ala ɲini ne seginna o de la ka taa kaburu dɔ la ka taa n bɛnkɛ kaburu lajɛ ka sigi a kaburu la depuis fitiri fo ka taa se 22h walima 23h ma n seginna ka na so dugu jɛra tuguni n seginna ka taa o kɛra sili ye sili ma da o ma tuguni ne yɛlɛmana kungo kɔnɔ ne ye san 3 kɛ n bɛ kungo kɔnɔ ni karamɔgɔkɛ dɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kungo kɔnɔ n'o ye Sufiya Danbele a ko ne ma e bɛ kungo kɔnɔ yan ne ko ne bɛ kungo kɔnɔ yan n ko ne bɛ Ala ɲini yan yanni sadu cɛ o ko ne ma ale yɛrɛ fana ye Ala ɲiniba de ye an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko baara nasugu jumɛn a ko Ala ko suma baara ko parce que n'i bɛ dugu kɔnɔ i bɛ baraji min sɔrɔ n'i kelen bɛ kungo kɔnɔ i t'o baraji sɔrɔ a ye o fɔ ne ɲɛna ne ko a ma ko n y'a faamu n'Ala ye sini jira n na k'an b'a kuma tɔ kɛ ale taara so la ne seginna ka taa kungo kɔnɔ Ala y'a kɛ 2h walima 3h waati an nana ɲɔgɔn sɔrɔ kaburu dɔ la tuguni an y'a kuma kɛ Ala y'a kɛ ne seginna ne nana so ne nana so de la an ye zikirida daminɛ o de la 97 an ye zikirida daminɛ o na an bɛ voyage kɛ ne yɛrɛ ka zikirida nasira kun kɛra ne de mana Ala ka hinɛ bɛnkɛ la amina rabi ka yen kɛ a ma lafiya ye amin faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la alhamdulillah ok Yakuba naam e donnen zikirida la dɔnkilidala kun b'aw ka du kɔnɔ dɔnkilidala tun b'anw ka du kɔnɔ mais zikiridala kun tɛ yen i kɛlen ka don zikirida la mɔgɔ ma fɛn fɔ o la fana a kɛra gɛlɛya ye parce que o yɛrɛ y'a ye ne bɛ don zikirida la waati min na o y'a sɔrɔ jɛn kɛra ne kɔ parce que o y'a sɔrɔ ne ye Ala minɛ ka ban mais nana ye don zikirida la an ka mɔgɔw nana yira ko ti dɔnkilida o tɛ faso kɔnɔ baara ye mais o dun y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fa dɔgɔnin dɔ bɛ yen o sigilen tun bɛ ɲɔnɔ o tun bɛ bamanan dɔnkiliw de da ne nana yira n ka cɛkɔrɔbaw la n ko ne tɛ dɔnkili da koyi n ko ne bɛ Ala dɔnkili de da u nan'u sigi k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ nin to yen mais o bɛɛ la fa dɔ fɛ gɛlɛya nana mais ko bɛ yen f'i ka gɛlɛya sɔrɔ a la mais bi alihamudulilayi a bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la i ko i y'a daminɛ depuis 97 ka na se sisan ma Yakuba ye album bɔ alhamdulilayi n ye album bɔ n ye album complet bɔ o kɛra 2011 Yakuba ka o album i bɛ se k'o titiri dɔ da an n'an kanubagaw ka se ka kanubagaw hakili la jigin cogo min na halisa Yakuba la o titiri yɛrɛ ye Nganaw ka Nganaba de ye n b'a dɔn lamɛnbaa caman b'o dɔn inshallah Nganaw ka Nganaba Alakira Muhammadu dɔnnibaaw ka gindotigi kɛra Usumani Jɛnɛpo ye Alala a wele ne bi taa n ka ɲini nka Ala fɛ a ka an kisi sitanɛ ma ne bi sɔli kɛ Muhamadu kan ni ne sɔlila Muhamadu kan n bɛ barika masa Ala ye ko ne kan bɛ waliyu ma
e kama ma wolo dendo Usmani Jenepoyo ita barika masala e neka banyo wolo de nyuma Usmani Jenepoyo kone kame wali yuima ngwasalifu karamoko Usmani Jenepoyo neka menanga mama Usmani Jenepoyo. Wa ujara aiwa kan bo o yere boraka sisa komi yago yere afo ni morso ni bi mo chama hakila jingi alila okay family ko nyuma sorolola dongli jara ami Usmani Jenepo amba kabila bela jelin fu okay yakwa komi yere boraka dofo agele yakula chando bangi ba uta fanfe i nogoya do fana fo fana uta fanfe la fe sisa bara yere konna na yakwa gele juma soro ala adamine kana sisama Janaba kana nyiningali jaranye ko sabe adama de be baro bara la fika gele soro ala ali be domina e ko bi jatigi mancha kasi oma be gele kono parce que ni deme ba jon ma yila kay yere mugo be sana togo mina o soro mandi ambe ala koni fo ka barkada jatigi munun bana o be ko sego ke mais ali bi on mugo be deme de la gwaza ambe se ka barake nogo yala togo mina parce que ni ya me bi ala yere wele o ka soro nogo ya doni bi yere la ka dongiri yere glay ka sogono o ka soro hamitila hami be mamina o sigile ko abe dongri gla atsekata wa ambe domina iko bi kerengera nere gelea be nere ka gelea ben ka demeba nasira kuna parce que ndeka demeba jon soro mum bi se ki bulu don koro nga se ka san soro o gelea doni benga okay aywa kan bako amba bulu de o munu ma lege maliko ka malikono amba bulu yakuba mago wi de mambakala anya dilo fe ko sema demendu ama chugo ya mina kasiga yakuba ka asa akoko sangorata ko sebe alhamdulillah okay fumeli ko nyuma sarula me yakuba gele bi yoro mina no ya do bi no o no ya don do makia no ya okera parce que ni hamina fon fena ni jatigu wele o bi dia nyamoblu mara dutere chama be mulo alhamdulillah deum be mulo muso fla be mulo tabarikala o nyena alhamdulillah o nyena terrain muno be mulo luma jode parce que potion bawti be loisir ko nena chena mano ni du be loisir la no ko yamana folo de o chen fu ka bo yere kata yere halala kono o no kera domina al niye bude dum o bi be parce que va soro bi halala du kono o chen o terrain ko ni be mulo ani njatigi Yusuf Tanafo o ye mobile cledia alibi ne bi deme de nyini aywa alhamdulillah haywa kan bo halibi yago mogo bi deme na de sojo ko fanfela fana fe amo deli akasega demendu amma chugo ya mina alhamdulillah okay yakuba nam fumel won masrullah nam yakuba ni zigiri dala to o wije ka barake nyokon fe ne zigiri dala chama be barake parce que nyere ka bo marikala ka do bamako ya o sorola dabu muri basiri kurishi de la nana ale ka kanal la bamako parce que nana ale jera karamogo kelena mene ale soro bara kono mba wele kun karamogo di parce que ay zigiri tasira yirana folo an kume madu minda ane bi madu minda o tikele oh mba do bamono nga puma de do ko ni ye kile boto e tugo mina kebi nye janga kile la jaw position de la c'est ça ne nane bamako nye
ye kalo 7 kɛ ma se ka baara kɛ ni yazigiri o maa min ye yazigiri yɛrɛ taabolo yirana o kɛra Dabo Mori Basiri Kureshi ye o ye kelen ye Musafa Siribe ani Bayisa Dugure n'olu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se zigiri nu Kamara ni Fuseni ma an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunnafoni an bɛɛ bɛ groupe kelen fara kan ni concert minnu ni minnu ka denguli bɛ walima furusiri bɛ an bɛ ɲɔgɔn a bɛ bila groupe kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah ala k'aw kan bɛn amina rabi ala kana haramu dɔɔni ɲɔgɔn cɛ amin ok Yakuba faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la alhamdulillah komi i yɛrɛ bɔra ka dɔ tɔgɔ fɔ i ka mɔgɔ la sisan n'o ye Mustafa Sidibe a b'a fɔ ka taa sigiyɔrɔ la yan nɔ a yɛrɛ de la ka passe an ka plateau ka yan nɔ an ka foli belebeleba b'a ye k'a tɔ bɛɛ lajɛlen fo ok o ɲɛna Yakuba Yakuba i delila ka voyager ka taa kɔkan ninnu na hali Mali yɛrɛ kɔnɔna yan nɔ zigiri kanali kɔnɔna na dɔnkilida la n delila ka voyager festival dɔw la Algérie ani Sénégal n sera ka taa yɔrɔ minnu kɔnɔna o y'o ye ok kumana hali bi an mago bɛ Amerikikaw Faransikaw ayiwa an mago b'aw bɛɛ la an jigi da m'aw kan dɛ alhamdulillah aw ka Yakuba invité a ka taa show k'aw yɛrɛ kunna cogo min na kosɛbɛ garibu ka nin donni avion kɔni kɔnɔ ka taa France o bɛ kɛ k'a yɛrɛ kuma ala ka avion bi ala ka nɔgɔya ala ko nɔgɔya jɛnɛba ala ko nɔgɔya ok Yakuba faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la Yakuba projet jumɛn min Yakuba bolo dans l'avenir a b'a kɛ zigiriko kɔnɔna kan alhamdulilahi rabbil alamin n bɛ préparation dɔw la nin waati kɔnɔ n'o ye double album ye n bɛ fɛ k'o de kɛ nin waati kɔnɔ double album ka album 2 bɔ ka tugu ɲɔgɔn na o de projet bɛ n yɛrɛ bolo nin waati kɔnɔ inshallah kumana ala ka nɔgɔya o bɛ dɛmɛbaw de bolo hali bi n bɛ dɛmɛ de kɛ k'a ɲini ayiwa donc o kɔni tilala k'a ban ka don studio la k'a clip tourner k'a bila o ye dɛmɛ ye ayiwa hali bi kanubagaw an mago b'aw la dɛ alhamdulillah an ka se ka Yakuba dɛmɛ cogoya min na ok Yakuba an ye dɔɔnin kɛ kuma na n'an ma i min voix bila ka se ka kanubagaw kunu filalaka dɔw bɛ yan olu bɛ sɔn ka sunɔgɔ dɛ awo kana sunɔgɔ dɛ filalakaw kana sunɔgɔ ala k'an bɛɛ sababa ma ala kira kanu kosɔn sɔli ala Muhamadi sandiyara samadiya janjo diyara Mali kunnafoni na sandiyara ngo samadiya janjo diyara Mali kunnafoni na mɔgɔ tɛ tugu yɛrɛ dɔn bali kɔ ala ka u balo la u fadenu ye mɔgɔ tɛ tugu miiri bali nɔ ala ka u balo la u fadenu ye ala a ya sɛmɛ ala la foyi duma jabaru ma sabo ala engigi sɛmɛ ala la ko ne jɔra joni kelen na ko ne kame ba jɛnɛba ma jɛnɛba sigiri jire lamɛn a barika ye dusuku kanu na i dun bɛ ka waleya ɲuman min kɛ ala ka kɛ ni sini kɛnɛya ye ala ko di jɛnɛba ma ne bi foli lasaw ma Mali kunnafoni baralaw ma ala k'aw sɔsi jan de la ɛsi jan ni kɛnɛya o la aw kɛra kile yelen de ye ka anw bɔ dibi jugu la aw de kɛra kile yelen ye k'anw bɔ ngo fili jugu la k'anw bɔ dekun jugu la bi Mali kunnafoni yɛrɛ de do ko ne bɛ Mali kunnafoni ma a ya kulo jɔ Yakuba la ni ngo kɛmɛ o kɛmɛ barika kɛmɛ o kɛmɛ ala yo di kunnafoni ma Mali kunnafoni ma ningo kɛmɛ o kɛmɛ sabali kɛmɛ o kɛmɛ ala yo di kunnafoni ma Mali kunnafoni ma jɛnɛba Yakuba jira lamɛn a barika ye ala ko baara la a barika ye kira ko baara la
Ala k'aw kisi senkɔrɔ jugu ma, k'aw kisi baaraɲɔgɔn jugulu ma, k'aw kisi jɛɲɔgɔn jugu ma. Ala a y'a sɛmɛ Ala la, foyi duma jabaru ma sabu Ala. Wa Mali kunnafoni fasa jara Yakuba. Ok, merci beaucoup. Ok, Yakuba, comme émission bɛ ka se a kuncɛliyɔrɔ ma. Conseil jumɛn bɛ Yakuba bolo k'a fɔ zikiridala denmisɛnninw ye u bɛ se ka kɛ cogo min i komi maakɔrɔw y'a kɛ cogoya min na. Alhamdulilayi. Janaba conseil min bɛ ne bolo ka di zikiridala denmisɛnninw ma. U k'a dɔn u bɛ baara min na. Ala ko baara de don. Mɔgɔ tɛ se ka Ala kira fasa ta. K'a kɛ i b'a fɔ komi i bɛ ka diɲɛ ɲini ni a ye. Ala kira fasa tɛ diɲɛ ɲini fɛn ye. Mɔgɔ m'a fɔ i tɛ fɛn ɲini dɛ. Mais diɲɛ t'i ɲini ni Ala kira fasa de ye. Ka da mun kan i bɛ zikiridala yɛrɛ dɔw ye i t'u ni rapɛriw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Zikiridala kan ka kɛ exemple de ye. Yecogo ani kumada. Se dɔ n taara Moti o delila ka ɲininka zikirida nasirakun na. O y'a sɔrɔ zikirida tun bɛ ka taa bolo min kan dɔnnibaaw wulila k'u jɔ. A dɔw ye ne ɲininka ne ko tiɲɛ don zikirida tiɲɛna. Mais ne tɛ jigin zikiridalaw la ne bɛ jigin Mali karamɔgɔw de la. Parce que karamɔgɔw de bɛ ka wajuli kɛ mɔgɔw kunna. Munna u yɛrɛ ɲɛ b'a la zikiridalaw bɛ bolo min kan taasira ɲumanw tɛ. Bɛɛ lajɛlen zikiridalaw zikirida bɛ karamɔgɔ b'a bɛɛ la. I bɛ zikiri ka zikiridala wele karisa taa ni sira in fɛ ni sira in to i tan. Ni tora ka taa ni sira in fɛ ni sara kisi t'i ye. Parce que Ala kira tanu a bɛ kɛ i ka nafa de sɔrɔ a la. N'a kɛra ko lahara jɔ don a bɛ k'i bolo tasuma ye o kumana i k'a ɲini ka bayɛlɛmani don i ka zikiridala. Parce que i bɛ taa zikiridala yɛrɛ dɔw yɛrɛ i tɛ zikiri yɛrɛ mɛn bilen. Nka a damu la ko zikiri karisa. Mais e yɛrɛ bɛ taa zikiridayɔrɔ la e tɛ zikiri mɛn. O caman de bɛ Bamakɔ yan. O de kama mɔgɔ caman bɛ ne ɲininka n'u ye ne ɲininka u b'a ko karisa e bɛ zikiridalaw la gosi. Ne ko ne ye zikiridala de. Ni tiɲɛ b'i kun kan i b'o fɔ hali ni bɛ sa. Ni ne ye zikiridalaw la gosi ne yɛrɛ de la gosi. Mais n'u tɛ sira ɲuman kan ja kusa don i b'o de fɔ parce que a bɛɛ ka don kunun kelen kɔnɔ ka bɔ kunun kelen kɔnɔ. O de y'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye. Zikiridalaw bɛ bolo min kan hali minnu yɛrɛ bɛ k'u lamɛn olu b'a dɔn ko Ala ko tɛ. Ɔ f'i ka don Ala ko hukumu de kɔnɔ. O la hali minnu b'i lamɛn olu b'i bonya ni Ala ko baara ye. Mais e bɛ ka zikiri yɛrɛ da e yɛrɛ ɲɛ b'a la musow bɛ ka taa k'u bɛ taa bijou de kɛnɛ kɔnɔ kɔɲɔ kɛnɛ kɔnɔ walima yɔrɔ dɔw kɛnɛ kɔnɔ e muso tɛ i t'u dɔn o t'i dɔn e de b'o yɔrɔ la i yɛrɛ b'a dɔn i ye cogo ani i ka kuma kɛcogo de b'a to o b'a kɛ. Mais n'i ye cogo ani i ka kuma kɛcogo n'o bonyana u bɛ t'u sigi kɔrɔ de ko dugawu kɛ ɲɛ. Mais bi zikiridala min bɛ yen k'u bɛ taa dugawu ɲini a fɛ 100 sarada la o ye maa kelen ye. Mun nana n'o ye o ye zikiridalaw yɛrɛ ka baara kɛcogo de ye. O kumana ne b'a ɲini zikiridalaw fɛ an ka segin an kɔ an ka na n'a ye Ala ko baara la. O de b'an ka diɲɛ ɲɛ o de b'an ka lahara ɲɛ. Parce que e mana girin diɲɛ wari nɔfɛ e tɛna sɔrɔ lahara fana taara k'i to. O ɲuman ye min ye i bɛ diɲɛ wari de kɔ ka lahara ɲini. Ni ko k'i ka diɲɛ wari kɔ i bɛ Ala kira tanu min da n'a jara adamadenw ye mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka miliyɔn d'i ma Ala kira tanu na. Mais n'i y'a kɛ diɲɛ ɲini ye hali i kanu bɛ dɔ la n'o y'i ka dɔnkili dɔw lamɛn hali n'o kan k'i dɛmɛ o b'a bolo lasigi parce que o b'a fɔ ko Ala ko tɛ. Mais e ka don Ala ko sira fɛ bani n'i donna Ala ko sira fɛ Ala kanubaw bɛ Mali in kɔnɔ yan halisa minnu bɛ yen u bɛ se ka jɔ n'i ka nécessaire ye fo ka taa se saya ma o mɔgɔw bɛ yan. Mais n'i bɔra zikiri okumu kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ bɛn'a ye minnu yɛrɛ kan k'i dɛmɛ tigɛna bɛna i n'olu cɛ
parce que olu ye kanu ni zikiri de mais olu y'a ye bi e tɛ zikiri kɔnɔ o kumana ne bɛ min ɲini zikiri yɔrɔ fɛ an ka segin an fa minnu tɛmɛna fɔlɔ zikirida la an ka sen da olu sen da nɔ na ka baara kɛ. Ok. Kumana n b'a dɔn faamuyaliko caman sɔrɔla la zikiridalaw caman fɛ parce que caman bi émission in suit u bɛna faamuyali caman sɔrɔ nin na. Ok Yakuba, émission sera kuncɛli yɔrɔ ma. Folikan min bɛ Yakuba bolo k'o kɛ a kanubagaw ye Yakuba b'o kɛ san'an ka fara ɲɔgɔn na komi an yɛrɛ ye an jigi sɛmɛ an kanubagaw la k'u ka se ka dɛmɛ dɔ ma. Yakuba b'a ka numéro di an b'o bila mɔgɔ a bɛ se ka kɛ sababu man dɔgɔ dɔw mɔgɔ bɛ se ka kɛ Yakuba la mais a t'a dɔn a b'a sɔrɔ cogoya min n'i ye numéro fɔ u bɛ se k'i sɔrɔ cogoya min na o fana bɛ se ka kɛ. Ayiwa Jɛnɛba, foli belebeleba ye Ayoru de ta ye. An y'a mɛn. Mɔgɔ min b'i wele k'a bɛna i jira diɲɛ na diɲɛ k'i dɔn i t'olu sara sɔrɔ. Kami ye n wele don min na fo bi n content de don. Foli belebeleba ye Ayoru ta ye. N bɛ dugawu kɛ Ala k'a ka baara yɔrɔ Ala k'a yiriwa. Ala kira bonya kosɔn. Ne bɛ foli di n jatigi bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ kulo b'a la. Jatigi o jatigi bɛ ne zikiri Yakuba la Bamakɔ, Abidjan, Sénégali, Faransi, n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ kulo b'a la. Maa o maa y'a ɲini ka ne Yakuba dɛmɛ n b'a bɛɛ lajɛlen fo bi. Bɛɛ kulo bɛ foli la. O de tun bɛ n bolo ka fɔ a bɛɛ lajɛlen ye. Ok, o bɛɛ lajɛlen foli lamɛn. Alhamdulillah. Sisan Yakuba bɛ se k'a ka numéro di kanubagaw ma cogoya min na. Alhamdulillah. Ne ka numéro ye 75 04 75 56. Ok, n b'a dɔn kanubagaw ni aw ye nin numéro in n'a y'a kɔngɔ aw bɛ Yakuba Jire yɛrɛ sɔrɔ. Ayiwa an mago b'aw la dɛ. Aw ka se ka dɛmɛ don Yakuba ma cogoya min na an mago b'aw la dɛ. Alhamdulillah. Ok Yakuba, i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an b'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na Ala k'i bolo mɛn i ka baara la nin ka kɛ ko daminɛ ye nin kana k'a laban ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan min ni nin fana tɛ kelen ye tugun. Ok kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna n ko bi ta in tɛna kɛ basi ye ko min na bɛ dɛsɛ aw yɛrɛ bɔra sisan ka Yakuba ye a ye fɛn min ci kɛnɛ kan yan nɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a ye an b'a fɔ aw ye ko hali bi k'aw ka connectelen to Mali kunnafoni.net ale jabaranin na a ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka vidéo kan k'an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.